Bitari November kalo kletan fla samba fla ani mugan saba anga foli be aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa communication jabaran na an bɛ aw ladɔniya ko ni aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen arabadon November kalo kile 8 samba fla ni mugan saba anga ministre min ɲɛsinen bɛ an ka sanni feere ko ɲɛnabɔli ma ni o ye monsieur Musa Alassane Diallo ye ale ye barolasigi kɛ ni an ka jagokɛla baw ye a ka ministère sal kɔnɔna la a y'a yira ko kabini ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye welewele da sugaroko ko ɲɛnabɔli ma ko jagokɛlaba minnu ye a ɲini ko u bɛna ni sugaro ye an ka jamana kɔnɔ ko o bɛ taa i jɔ maa 56 la nka maa minnu sera ka u ka kumakan waleya olu bɛ taa u jɔ maa 15 ɲɔgɔnna la ko o la ni an ye jateminɛ kɛ o kɔrɔ ko min ye sugaro tɔn 40,000 ko o de sera ka don an ka jamana kɔnɔna la a ye a yira ko jagokɛlaba dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko olu bɛ taa sugaro ta ka na o stoke min ye pɔru entrepôt kɔnɔna la soba minnu bɛ kɛ an ka pɔru yɔrɔ la ko u bɛna ka o stoke yen nɔ yaasa ka sugaro ko gɛlɛya ka o ma kɔnɔ o la ni o kɛra u bɛ sɔrɔ ka u ka sugaro labɔ ka a feere a ko wa fɛnɛ ko ta bannen ko jagokɛlaba dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko olu bɛ u ka sugaro ta ka na ni a ye an ka jamana kɔnɔna la ni o ye ba maliba yɛrɛ ye ka na a bila yɔrɔ la ka a dogo ka u sigi ka gɛlɛya kɔnɔ yaasa ka se ka o feere sɔngɔ dagɛlɛnw na jamanadenw ma nka a ko maa minnu sera ka u ka kumakan waleya ko a bɛ foli kɛ u bɛɛ lajɛlen wa ko u ka bonyamasegin bɛ u bɛɛ lajɛlen ko olu kɔni bɛna u seko ani u damayira kɛ yaasa min ye jamanadenw ye ni o ye anw maliyɛnw ye ko an bɛ se ka sugaro sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya kɔnɔna la. Taratadon November kalo tile 7 san 2023 min ye an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita ye ale ye Mamadu Jarasuba ka décret de nomination CNT la ale ye a bɔ a ma ka sababuya kɛ ko ala ma hinɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ la Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagati la Assemblée nationale yɛrɛ kɔnɔna la ko u ye nafolo dɔw ta min bɛ taa i jɔ miliyari 17 la o de hukumu kɔnɔna la tɛgɛ kɛra a la a minɛna ka datugu kaso bonba la jumadon November kalo tile 10 a yirala fana ko a yɛrɛ tun ye baarabila sɛbɛn kɛ octobre kalo tile 23 san 2023 n'an bɔra yen an bɛ taa burkinakaw fɛ yen u ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ u ka kɛnɛyakow ɲɛnabɔli ma a ye laseli kɛ k'a yira ko bana min bɔlen don nin wagati na n'an b'a fɔ o ma ko ladɛn ko a ye maa 80 ni dɔ de bɔnɛ u ni na Burkina jamana na k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila novembre kalo tile 5 san 2023 a ko u bɛna u seko ani u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka bana in gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ wa ko u b'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ ka fini don fini min lasenen don min bɛ i sutura ka i kisi soso tɔɔrɔ ma sabula bana in bɛ sɔrɔ soso ka kinda de fɛ wa fɛnɛ ko u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka si sange sulen kɔrɔla la alamisadon novembre kalo tile 9 san 2023 an ka finitigilakaw ka kunnafoni disoba min bɛ ni o ye DIRPA ye olu bɔra ka laseli kɛ k'a yira min y'an ka finitigilaka minnu bɛ ANEFIS Kidal tilebi yan fan fɛ ko u ye patrouille daminɛ yaasa min ye Kidal dugudenw ye cogoya min na ka se ka u lakana wa u ye a yira ko u ka nin baara in u bɛna nin kɛ lakana ani basigi kɔnɔna la ko ni ala sɔnna ma wa ko u tɛna dankari kɛ maa si ka ɲɛnamaya la ni maa min ma u la ɲini wa fana u bɛ a ɲini Kidal dugudenw fɛ ko u ka u hakili sigi ko n'ala sɔnna ma foyi tɛna u sɔrɔ ko u bɛna u seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni banbanci wale min tara ka ɲɛsin u ma ka o kunbɛn taratadon novembre kalo tile 7 san 2023 MINUSMA ka maa minnu tun bɛ an ka Kidalikaw fɛ yen nɔ n'u bɔra Kidal ka u kunda Gawo kan octobre kalo tile 31 san 2023 a yirala ko u sera Gawokaw fɛ yen u ka nin taama in kɔnɔna la u ye
semaine kelen de kɛ sira kan wa u ka semaine kelen voyage kɔnɔna la min ye attaque 4 o de taara ka ɲɛsin u ma. Attaque ninnu kɔnɔna la fɔlɔ o kɛra novembre kalo tile fɔlɔ. Novembre kalo tile fɔlɔ attaque ni o ye banbanci wale ye min taara ka ɲɛsin u ma. U ye maa 8 de bana u ka maaw la nka maa 3 olu de ka joginda bonyara kosɛbɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko bi a yirala ko min ye maa 15 yani u ka se Gawukaw fɛ olu de joginna. An b'a fɔ ko Ala ka lafiya kɛ banabagatɔw ye. Min ye radio baarakɛlaw ni télé baarakɛlaw ka fara ɲɔgɔn jɛkuluba min bɛ ani u ka lafasali tɔn min bɛ ni o ye l'Union des radios diffusion et télévision libre du Mali ni o ye URTL ani la haute autorité de la communication n'an b'a fɔ o ma ko HAC. Olu ko u dusuma kasilen don ka sababuya kɛ bingani wale min taara ka ɲɛsin radio nata de Labezanga olu ma ani Alafiya Dasɔngo ani Koton Dasɔngo. Bingani wale min taara ka ɲɛsin u ma ko u dusuma kasalen don ka sababuya kɛ min ye maa 1 ale bɔnɛna a nin na, maa 1 ale joginna wa maa 2 yɛrɛ bingani wale kɛbaga ninnu tagara ni o ye olu ta yɔrɔ ma dɔn. U ko k'u bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u seko n'u damayira kɛ yaasa maa 2 ninnu bɛ se ka segin ka na u ka denbaya la hɛrɛ ni baden kɔnɔna la. Ko min joginna ko Ala ka lafiya kɛ a ye ka kisi a tɔɔrɔ ma. Min yɛrɛ ni ale tanyana Ala ka hinɛ la, Ala ka lahara sɔn sumaya a ye. Min ɲɛmakɔrɔ finitigilakaw ye n'o ye polisiw ye u ye tɛgɛ kɛ yurugu mɔgɔ maa 2 la octobre kalo tile 30 ani novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 ka sababuya kɛ ko u bɛ ka carte d'identité feere mɔgɔw ma CFA wari 6000 de la. Ni wagati in na u bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa ɲangini min ni u n'o ka kan u ka se ka da u kan. Min ye Bulukasobugu finitigilakaw ye commissaire Dirisa Samake ni a ka cɛdenw olu ye tɛgɛ kɛ maa 3 la ka sababuya kɛ min ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ko o yera u bolo n'an b'a fɔ o ma ko chanvre indien. Ni wagati in na u bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa u ni ɲangini min ka kan u ka se ka da u kan. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ an ka dibilabara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la. N'Ala ma aw ni ne ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.